ko ka tuguni u segin na bɛɛ ka tuguni ale kila ka taa ma foyi d'a ma ni nin tɛ k'a fɔ mɔgɔw k'a ta k'a kɛ déjeuner bossé la an y'a da o ma furu sira kan ne ko a ma ko nin kilisi bɛ baara caman kɛ hali cɛ ni cɛ pour que n bɛ baara la karisa bolo n ka se ka diya ye n ka se ka maa bolo a ka nafa wallahi to k'a kilisi kala a tigila mɔgɔ ma sina ye a faamuyala i bɛ nin kilisi kala tu bisimila dugutigi fiyɛtɔ yɛlɛnna sokɛ fiyɛtɔ kan siga jɛ ye sɛjɛ ta ka t'i da sɔn ni biyɛn cɛ ne sɔn ni biyɛn ma fara ne ni karisa kana fara ni baara yɔrɔ don baara yɔrɔ tɔgɔ don a la ne ka diya karisa ye i n'a fɔ sogobilen ne ka diya karisa ye i n'a fɔ kɔgɔmanani ne ka diya karisa ye i n'a fɔ den n'a ba ne ko a la ne ko a kira wallahi o ma n'i ka dusɛ woloma cogo k'a fili ɲaaminikɛla dɔ bɛ na u b'a bila sanfɛ a ɲɛnama ala deli ye tiɲɛ ye dɛ ala deli de bɛ da dɔw yɛlɛ sababu foyi tɛ k'a da sugu yɛlɛ ni ala yɛrɛ tɛ ala k'an bɛn sababu ma n bɛna dɔ wɛrɛ filanan min d'aw ma mamadi o lamɛn dɛ kɔnkuru mana na misaliya baara dɔw bɛ jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ a sɔrɔ man di a dɔnniya b'i la nka o mago tɛ nɔnburu bɛrɛ la mɔgɔ nɔnburu bɛrɛ la wallahi n bɛna min d'aw ma a y'a hakili to a la k'a kɛ i bɛ filen kura ɲini filen kura nin yɔrɔ in a fɛn ka di YouTube mɔgɔw ka se k'a fɛn joona i bɛ filen kura ɲini foyi ma deli ka kɛ filen min kɔnɔ fɔlɔ kana ko dɛ taa babo tɔmɔ babo wallahi taa babo den 100 k'a la babo den 100 n'i y'a sɔrɔ tuma min tile bi waati a fankelen donni a fankelen ma don taa n tigiɲɛso la i ka taa dingɛ sen a la i bɛ taa babo in kelen o kelen ta filen kɔnɔ لإلا في قريش إلا فيهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف ibi ka hamin doyi ala ne ni konguru la akadne ka saka passe aka joro nyina masura la ala ma siko latige ala ko ala ba yin fe ka latige ni sura yin horomai ibo bladike kono fo ka babo keme dafati ni klat mamina in mambolo bolo ko kay ka bogola segaka ni klat mamina ibi kinisen da dige ka dige indala ka numanse taka jwa sanfɛ k'i ɲɛsi kɔrɔma i ka seli wele wallahi ni mana kila seli wele la i ka tigilamɔgɔ tɔgɔ wele siɲɛ 7 wallahi n bɛ ka n ka cɛkɔrɔba ka sigiri ba de d'aw ma ten wallahi i b'a tigilamɔgɔ tɔgɔ wele siɲɛ 7 o de sɔn moriya ni salaya tɛ bɛn sa ni ye nin di dɔw ma o tɛna da ka bon kɔnɔ ka fɛn a bɛ ɲɛ tan mɔgɔ caman tɛ ka baara tɛ ka kɛ sa wallahi mɔgɔ tɛ ka baara kɛ wala sisan n'i ye nin kɛ sisan zugumɛ sira la an kɔrɔ wallahi an delila ka taa kɛ yen nɔ hali sisan n b'a fɛn yɔrɔ dɔn n taara kɛ dɔ ta fɛn na non siɲɛ 7 a bɛ ka médecine in na n m'a sɔrɔ wallahi n y'a kala a tɛmɛna a ba nana kasi ne bolo so kɔnɔ ka fɛn bɛɛ fɔ ala de y'a kɛ ala ka lemina d'a ma i bɛ jɔ ka i bɛ kinisen fɔlɔ de da ka ɲumansen ta ka da sanfɛ i jɔlen bɛ seli wele k'i ɲɛsinnen to kɔrɔn fɛ i bɛ tila k'a tigi wele siɲɛ 7 muhamadu sanuko i tɛ foyi fɔ ala ye n'o tɛ i bɛ tila k'i ɲɛsin tilebi fɛ i bɛ numansen de da duguma sisan ka kinisen ta ka da o sanfɛ ka seli dakɔrɔ ta ka jɔ o seli kelen kɔni a tigilamɔgɔ b'o n'i ma kɔnɔ a b'o seli baara yɔrɔ la yen baara yɔrɔ b'a ta don dɔ la ka bɛn seli waati dɔ ma wallahi i bɛ seli jɔ fɛnɛ ka tila ka tigilamɔgɔ tɔgɔ wele siɲɛ 7 a banna mamadi kɔnkuru n'u ko k'a ka gɛlɛ diɲɛ kɔnɔ ne bɛ nin de baara la nin y'a baara cogo fana ye n b'a ɲini Alahu taala fɛ ni min y'a ta ala ka ɲɛ o bolo nin bɛɛ ala tɔgɔ dɛmɛ e ɲɛ bɛ sitana dɛmɛ ala la han ka ala deli ni kuranɛ aya ninnu ye ka ala deli ni a tɔgɔ sanuma ninnu ye jɔn de kan ka jigi da ninnu de kan e yɛrɛ selen nin na sa ka nin faamu k'a dɔn k'a to e yɛrɛ bolo e den dɔ ka problème na walima e den dɔ ka jɔyɔrɔ ɲini na e ka taa e yɛrɛ ka déplacer ka taa nin kɛ e nana cɛ jigiya jumɛn bɛ tɛmɛ a kan wa n'a ɲɛna i bolo i ma jigiya fɛnɛ sɔrɔ i yɛrɛ bolo wa e ye wari bɔ ka di jɔn ma i taara miliyɔn di jɔn ma e ye saraka jumɛn de bɔ a la a nana misibilen a nana sɛ bilen ani siramugu ni woro est-ce que o bɛ nin na
ala kalimina dama to mo ko delu ta ka baranga delu la man ba ka ci bara ba de mancha ci man ti barake de ci man bala me wallahi karam ko ka delu ya andu su ko men nga anyira de ma fen bara la folo etna se ka fen bara la parce que c'est la bila ala wala ni salati ani salati nya quoi voilà inshallah e bala ni question wala te amba a fen quoi dira ay klisi min de aki wasa do la dro aha anramo ayen delu bla sa gacha mena segaka mungo ko kwa demba kisi tito mo waka halu to amena kla kan yisha macho na la sona ame kla ka appel bla uli polsu to ande la kan bebla sisa mingo ka demba kisi mo wadi beka sega ataka ka yere ida ki ka demba yayi kulukulu dukuma jo ande la gabla de abe shen chama mboda mo be ka kulinga de luinde la wallahi uta donde ni yake mama nana de waliki to wala ma yaki ka demba to la abe siga yere wallahi abe sigin ayirema kana ma shi to fo la wanda fenen ko sigina tigima neti la kar dola mo fo be ibita kungo kono kata kulukulu dukuma jo iba kurulun flakari na yani ka karebe muruta hakilisi kalala shen wolon fla tu bismillah ne karsa jugu ne shu jena ka boli ne karsa jugu bina shu nyefe shu yi sinda ne jugu ka shu ko ne jugu mawo e kana angata ikera andoy ne ko ala ne ko akira e ben shen wolon fla kala muruda la ka soro ka kululu duma jo tike ka kuru ka ke kuru misanu ye imana kuru min tike be ni kilisi kala imana min tike be kilisi kala walme bi se ka be tike folo ni ya kuru wolon fla da fa be sigi sa kilisi ka be klinglena ibina na isu kono sai ba be ke dagala nyon fe ka tobi na kadi tanim glan yi ka demba be ni ba kilisi ka bi ni ka demba to ko dola ne ka sa ka ne ka demba ya ne jugu ni shu jena on jugu ni shu jena ka boli on jugu bina shu nya be kilisi kan jugu la kata dalu kama bo chugo de ma to no kala sa ne na fura be fura do dagala ka tobi na mona iba beke shukono nya beke shukono abi dona yin yana ka bebe ko shen wolon fla dongele hali dum ali kun de obe kuna sin muso na ta ko don me kuna sin de do wala kuna sin ne re kun ta nunu be ba sira bara uye nunu be ba nyero ya Allah be ka dama ya bara nyema muso re ko wallahi ko de pale klala me kale ya don ko la ko fuka le feka ya aha ko fuka le feka ya asura ale bina watina fen jama dona ko ngolola na ya ko ka ayere lafiya kata do ni yake chuko de ganin ke ki ka de ma protéger ibeni glanki ka demba ko nina ki teru ko nina ki muso ko nina angara mo ibe juldi joma ha ese bita mo ga duju ko daga jibo ka keni ya rete ni gino do adira o de mani gama mo ka delu ta ka barake ala kan be sawa ma inshallah no be ala bulo ko fa dukun tambulo da wala de bulo ko ka jazara mo ya adama po me mo ya adama po me ama masika kilsin do durshi ka tote ne ya durshi mina nai da fika fendo fo mo mi ma famu ko sino ambalma de don anya fo de soka ngwanta don parce que don na wera de o jara mo ko chamay parce que abu mirla kan be fembe don quoi ani do fena be al te fendo bi kunlo gele ya ka fendo fote don wallahi ne to ke parce que ne ba don ni kuma adama de me sani kuma no mito sini la kun fa guni ala de o aha ndaro akamba sira mi makwa
ni ko kun fa kunu ni ya hindu bo abe ben keme fulani bi sabani woroma jumena kale bi jamana wala kale santango kale bi gele abade somo kale ala ka kale ken aya deme na aya klisim la wa deme aga koronge delu ta doron aga do page nga aya delu do bla ko koronge wala ka koronge ta ka ko andramo ni koronge ta yaba do idona ko da fesa wallahi ngo ka koronge ta ka ko ala aya di ala de kama ni ala kama te wallahi fu ta to ngan delu numbla million ta soro fu ta soro na ta wuri aka ho ka mo ga to aka video intagachi aka mo ma ka klisika ala kadama wala ni yiri beta jien fam be fe ni yiri beta jien fam be fe hali bine do bla ta français wallahi ayra bi sika sum ko wulu ba chama o choke ni la wala parce que do fene be mo wadi o kemadi kan ci fu sum ko wede parce que do ka siratu sum ko fene o de problème ni mi mo ga sum wala yani problème ge so ni problème so ha gele ne wala akudo suratu umazati iba keke wori ya otanyuma ya kum feno do ambe sigere zo ka kosana ka dalum la ndamen bara be sanche mambo mo yi kon mais mo ayre kam aka ni video ci aka don maka do matron aka kara mo do ma bi aka album do ma aka ni baraka dama wallahi aka ni baraka dama na la sona garsiga be basi inshallah ale fe ko babu kemenge ale fe ko mo drone bi se ake mo ba ki yere bi se ka ke yere bi se ka ke o yere adira wera de ma o be bi se ka ke yere ko mi e bi ka ta ko mo do bi se ake ko mi mo re ka ke mo ba fe ko mo de ba ke no delu e ko ni delu fro yere de o mais ne yere de sera de ba to mo wara bilala suno mo yere delu fen fe bara wallahi ka hami fo ci ko Allah taala ane ka degun yonte mamin ka o ka fo jogo te kelen quoi ne klara ba soro e ba foni mayma ko ni juskun ni inimba ka ala pour kala utala ka hinela wala o fo jogo nyuma be de bolo parce que de ba chugo do anga mamin to kadun o da wala ala ka sabe yam fa hinala ba surtout ma chama be bi noro tu juskuna wera be ala wele gane na ba soro telephone ga ku fo matige appel video be ke ko to zigiru la abe ala kan be sawama o la ayre ka delun ta ka ke adira o yere kama inshallah mode andila ka kuma ninga e ba do ay ya kitala eta do ne marakan jugunde marakan jugune andila ka kuma ka an go ngabe ka chugode ni ale so that jine fura wala jine fura mo ka hakili to ala wala jina shitana nu fura ani bana shidon bali fura walma dawali abe anye mbala marakan juguni fulani ko mi dongo chamango kuta dongo ko na futo be soro na obi sika fututa aya fututa ninde do ne baraka jugunde ado obi sika boyane ni parce que ni siri ni mambo ko sebe da do wera bine bolo ka bonene afam yara donc kuna fembe mo mo na parce que wole sanga be ko sebe o ka barane ni mama de nyina do be no ko kule nyina ni adabolo ka ja ibale de nyine e bi sika global iba global na re sika global no ko bola dron e ka asusu ka baron ya so de ifina yiri ifina susu yiri warabe ko tumo tiki do ba ko shubra banani o tambula shuna shuna tumbo yirawla ibo kise wolon fla boka faraka ka susu iga demi nga banabe na ko shubra simbala walma dabali simbala walma jina shitana udedo abituka doni ke wusula na sokono hal na male yere wusu wala basabe do de yina ko bana to de bita wusu dai ai abe bomi kono ta wusula ntuko okono asisibe sama na kera shubra ya be fronto ni na to shubra dongo bala be fronto ni jina shitana kon bala abayireta ni yiri de bake marakan juguni abitani san sugula be soro sugula de wala numbi seka san sugula wole kadi buma kawe ka ko aita san sugula ngani ko aita ko no no do bu yere ke
adamadenw cogoya ka ca koyi mɔgɔ de bɛ yiri ɲɛnama di dɔw ma u ka déplacer ka taa ko hali u ka village la dɛ ayi u bɛ sigi bon anw bɛ Bamakɔ bon anw t'a la sɔrɔ e bɔra min i bɔra min kana a dɔw ka dugu yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn hali jama la parce que a dɔw ka dugu ye nin de wallahi nka u sera Bamakɔ dɔrɔn c'est fini ça a kɛra komi diɲɛ yɛrɛ tɛ yen ni Bamakɔ tɛ a bɛ digi ne la quoi adamaden ka déplacer i ka mago nɔfɛ walima i ka denbaya ka mago nɔfɛ a bɛ min ɲɛ ye Ala de b'a dɔn an ye dalilu nin sɔrɔ fɛn mun na e ka dugu passé bɛ se k'a sɔrɔ han e yɛrɛ ka déplacer ka taa an filɛ ka kolokolo dumajɔ min bɔ sisan e ka déplacer ka di ka village la nin kama ka taa su kelen si ka yiri ko kana a ma fisa i ka ɲɛnamaya ma o bɛ to ni manamana kan fɔ la b'u yɛrɛ ci karamɔgɔw bolo o de kosɔn a jo bɛ karamɔgɔw la dɛ a caman ka tafe furuguya caman bɛ yen mais a si tafe tɛ yen i b'a sɔrɔ a tafew caman taara karamɔgɔw bolo koyi a tafew caman taara karamɔgɔw bolo surtout ni cɛw ye filananko daminɛ a tafe caman bɛ taa dɛ o tafe 3 ni 600 ni ani segu ani cɛrɛw Ala ka lebena d'a ma donc Mamadi an bɛ sira di réseau dɔn mɔgɔw ma an bɛna tiktok mɔgɔw ka dɔw ka question jaw jaabi dɔw ka appel bɛ yen n bɛna lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ se ka sɔrɔ inchallah ka ɲini tiktok mɔgɔw fɛ mun b'a fɛ ka appel kɛ bɛɛ bɛ se ka appel kɛ komi an t'olu ka commentaire kalanni ma sɔrɔ quoi voilà bisimila janfa sirila mɔgɔ min kama Allahu akbar d'accord inchallah amina jaabi n'Ala sɔnna salamu alaikum allo salamu alaikum i ka foli min de ka dɔgɔ wa allo salamu alaikum Touré Tandina e ko dogo cogo de awa ni kile sita mori bararo la sani bengera ka ko i bɛna taa bila ma juguman kɛ dɛ nka jafaw dora ɲɔgɔn na pour que ka i mangoya a bɛna taa sigi kuma kɛnɛ kan sisan ni kilisi kɛla i tigɛ kɔnɔ tu bisimila mun kuma bɛ cɛw da u k'o dogo bumusi kɔrɔ mun kuma bɛ musow da u k'o dogo ka misɔrɔ kɔrɔ fɔ cogo wɛrɛ b'a la nka nin de y'a sanuma ye mun kuma bɛ cɛw da u ka dogo bumusi kɔrɔ mun kuma bɛ musow da u ka dogo ka misɔrɔ kɔrɔ ne ko Ala ne ko a kira i bɛ taa sigi janfa kuma kunna kuma bannen don dɛ nka u yɛrɛ dama bɛ bɔ ni ɲɔgɔn kɔkɔrɔ i ye Ala b'u tiɲɛ ɲɔgɔn ye wallahi sabe mɔgɔw ka fɛn ninnu ta i t'u nafa fɔ don min na ni Ala taala y'a problème si ma i ka dalilu in kelen baara don i bɛ sɔn ka ne kanu a don dɛ parce que i t'a miiri ko mɔgɔ bɛ sɔn ka ni dalilu sugu ninnu bila mais a fɔtɔ ka surun waramɛnɛ kilisi bɛ se ka jɛnya wa yanni k'i tila la a tɛn'i minɛ yan n'a fɔra ko n'i ye wara ye k'i ka tukuri siɲɛ 70 k'a la est-ce que yanni k'i tila la a t'i minɛ wa a b'i minɛ Ala k'an bɛ sababa ma tere fura ou bien tere yɛrɛ assalamu alaikum aba somɔgɔw bɛ yen aba bisimila alhamdulillah inshallah amin ya rabbi amin ya rabbi amin ya rabbi mais bon contact bi sɔrɔ contact ye ata 73 08 73 73
1187 73 08 1187 Mamadou a sɛbɛn ka yira o la voilà inchallah na ala sɔnna inchallah a diyara n ye merci beaucoup an b'an balimakɛ fo e kun ko dɔ ka question bɛ yen a ko cogo di muso tire mɔgɔ de tere ka ca dɛ tere suguya ka ca n'i y'a ye an t'a fɛ k'an da don tere ko la k'an bɛ tere walawala réseau kan dɔw bɛ taa don u wɛrɛ ka furumuso kan n'a taamasiyɛn dɔ ye ka sɔrɔ a tɛ ten fana bon ni kun ye taamasiyɛn fana n'a yɔrɔ kalan ka lajɛ sisan n bɛna tila ka tere bɛɛ langari de i ye tere dɔ i ma tere dɔ muso a bɛ fɔ fɛn min ma ko tere o tere wallahi n bɛna bɛɛ langari d'aw ma wallahi an b'a fo kosɛbɛ Jawara n terikɛ don wallahi n b'a fo kosɛbɛ Jawara n b'a fo kosɛbɛ wallahi ko labasa ale ya assalamu alaikum an karamɔgɔ i bɛ hakɛto i bɛ kumakan kɔrɔta dɔɔnin quoi bisimila kunkolodimi fura n kɔni n b'a d'i ma sisan n'ala sɔnna i b'a tigɛ n bɛna d'i ma sisan a lamɛn mɔgɔ dɛ ka mɔgɔ bɛ kunkolodimi fura la n'ala sɔnna n bɛna lakari d'i ma sisan a kɛra jɛnɛsitana ou bien a kɛra kunkolodimi sugu o sugu ye n'ala sɔnna an b'a d'a ma sisan inchallah i b'a tigɛ quoi n'ala sɔnna a tiɲɛna o ye tere dɛ Mamadi Allahu akbar wallahi o ye tere jugumanba ye muso an balakaw ka hakɛ to muso dɔw bɛ yen nɔ o b'a sɔrɔ farikolola si ninnu t'a la si dogolenw de ko don o tere cɛjugu ye i b'a muso nasɔn fɛn fɛn n bɛna f'i ye taamasiyɛn kelen b'a la n'a tigilamɔgɔ nana a mako la a bɛ sigiyɔrɔ d'a ma a b'a k'ale tɛ sigi k'a tɛna mɛn quoi a jɔlen bɛ min kɛ aw fɛ baro la a jɔlen ka sɔrɔ a ma sɔn sigili ma o ka jan dɛ a muso nasɔn caman tere taamasiyɛn yɛrɛ fɔlɔ o ye waati tun tɛmɛna kodɔnmɔgɔw tun b'a kɛ n'a mɔgɔ nasɔn kun sara o b'a su don yiri sanan yiri kelen kelen o bɛ taa sanan fara de gan i n'a fɔ mɔgɔw bɛ ŋunu dilan cogo min na ka su siri o la ka taa gulo yiri sanfɛ wallahi cɛkɔrɔba min ye n kalan tere la a y'a fɔ n ye tan a tɛ don dugu yɛrɛ kɔnɔ a si bɛ tiɲɛ ye dɔɔni fo ka taa ban wallahi ala k'an kisi a ma tellement ko bɛ siran tere ɲɛ n bɛna tere lankali d'a ma o taamasiyɛn damadɔ bɛ musow la n'i y'o ye muso la problème b'a la a dɔ ye muso sendigɛ i t'a sɔrɔ n'a y'a sen da i b'a sen nɔ filɛ dɛ sen yɔrɔ dɔ an b'a fɔ ko lakinasi sendigɛ kɔnɔna sen yɛrɛ tontɔli dugumalanin o ni sen tanfara fura ni ɲɔgɔn cɛ dingɛ dɔ kan ka kɛ o tɛ dugu sɔrɔ mais ale ta bɛ dugukolo salo k'a bɛɛ net o ye lujura ye muso dɔ bɛ yen n'a de bɛ taama senkuru fila bɛ ci ɲɔgɔn na o ye tere ye muso dɔ bɛ yen n'a bɛ taama a sen fila bɛ kolo mankan bɔ karaw o ye lujura ye o ye tere ye muso dɔ bɛ yen senkɔndennin cogoya fɛ senkɔndennin tɛ tɛmɛ ɲɔgɔn na ka taa laban senkɔn kuma la a bɛ jigin ɲɔgɔn nɔfɛ ka na ye a dɔw la senkɔndennin yɛrɛ hali n'a ye babi don o kelen bɛ fɔra ka bɔ kɛnɛ ma o bɛna dugu ma nin ye tere ye muso dɔ bɛ yen na a kankala yɛrɛ dilancogo a dɔw kankala dilancogo tere don muso dɔ bɛ dagolo dilancogo an b'a fɔ o ma ko fali dakala n'a bɛ muso la
ati cɛ tɔnɔ don ati den tɔnɔ don wallahi fana a yiri ko wa n'a bɛ muso la cɛ bɛ to sanga la a bɛ fatu o bɛ yen so tere ye hakika ye mais an tɛ k'an da don tere la mun na parce que dɔ bɛna taa fɛn dɔ jateminɛ est ce que karamɔgɔ ye min fɔ est ce que a tɛ ni muso la ka sɔrɔ a t'a la a bɛ kɛ sababu ye k'a ka furu sa walima kanu min bɛ muso ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ sababu k'o bɔ yen o de la anw bɛ tere fura de fɔ ka caya ne tɛ kuma tere kan sinon i donna du kɔnɔ i kan ka taa muso min furu i donna du kɔnɔ a ka baara fɔlɔ a b'i waju muso sugu min don n'i taara sigi a sɔrɔ ɲɛgɛn kɔnɔ kɔrɔ dɔ b'o la n'i taara fɔ kɔ kɔrɔ dɔ b'o la n'i taara sɔrɔ dumuni na kɔrɔ dɔ b'o la n'i yɛrɛ taara sɔrɔ yɔrɔ furan na kɔrɔ b'o la ninnu ye bon n'i ma gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la ninnu tɛ dɔn koyi yɛrɛ ne toto tire nama tire toto i tɛ taa bɔ nin kan koyi a b'a tɛ se ja ha kan ninnu ti bɔ nin kan wallahi ti bɔ a kan ninnu bɛ maa taabolo de la mɔgɔya taabolo ni gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la u b'i kala la muso ka taa fɛ siricogo ka taa numan fɛ ni min b'a ta laban kini fɛ tere dɔ b'a la ni tere bɛɛ n'a kɔrɔ don mais an tɛna bila kɔrɔ ninnu fɔli la a dɔw kɔrɔ n'i y'a f'u ye a dɔw ni cɛw bɛ furu la san 20 cɛ bɛ miiri a ka ko tɛmɛnen bɛɛ la ko wala ko nin de don anw tɛ cɛ nin kɛ mɔgɔ ka du kɔnɔ an bɛ solution de di mɔgɔw ma n bɛna tere bɛɛ lankari di mɔgɔw ma cɛw fara muso kan n b'a lankari di n delila k'a di voilà n b'a di bɛɛ ma inshallah ka ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ n ka cɛkɔrɔba ye sijan ni kɛnɛya la an tɛ foyi ɲini maa si fɛ ni tɛ a faamuyara yani ka tɛmɛ dɔw ko bonbonsi bɛ muso min na o fana tere ye a fana ye tere ye an dan ye o koyi voilà an t'a fɛ ka fɛn ninnu ɲɛfɔ quoi parce que a bɛ dɔ ta goya ye hali bonbonsi fana bɔcogo dɔ la cɛ la tere don bonbonsi gwengenin bɔcogo cɛ la cogo dɔ la tere don tere don cɛ dɔ bɛ bonbonsi bɛ bɔ nikɔrɔsi ɲɛ ka mɛn tere don a fana tere fana bɛ cɛw la o cɛ dɔ delila ka ne sɔrɔ Côte d'Ivoire wallahi ala in sira n sɔrɔ Côte d'Ivoire n t'a dɔn n t'a fa dɔn n t'a ba dɔn mɔgɔ wɛrɛ de y'a ci ne ma a ka baara dɔ la cɛ in nana ne fɛ dɔrɔn a ye samara bɔ ka don a jɔlen ne kɛrɛfɛ yan'a ka sigi ne y'a a senkɔniw cogoya ye a nana ka ci ɲɛbɔ a seginna ne ko jatigɛ ma n ko tamasiyɛn dɔ bɛ cɛ in na a tɛ saga muso to a kun n ko tamasiyɛn b'a la ko est-ce que ko ayi n ko muso b'a bolo koyi n ko ne ma fɔ muso t'a bolo dɛ mais wallahi a tɛ saga muso t'a bolo ko n y'a f'i ye fana y'a yiri ko n ko tamasiyɛn dɔ b'a la jatigɛ yɛrɛ dabali banna en 2014 ne tilala ka segin ka taa cɛ wɛrɛ ka ci la n taara mɔgɔ wɛrɛ ka ci la n taara yen ka jatigɛ wulila ka ne sɔrɔ a ko wallahi karamɔgɔkɛ i ye kuma dɔ fɔ salon i ye kuma dɔ fɔ salon ni tun b'a fɔ n yɛrɛ ɲɛna hali ni mɔgɔ wɛrɛ tun y'a la kali k'i ko ten n kun b'an ko tiɲɛ t'a la a ko i hakili b'a la salon an ye karisa ka musoko problème min fɔ i hakili b'a la n ko wallahi hakili b'a la a ko wa a yɛrɛ ye baaraden min ta dɛ a hinɛna wotoro bolila min na k'a ka n'a fɛ so kɔnɔ ye wotoroba in tun bɛ ka wotoro boli ma jatila t'a la ala ni u ye luwanse la yɔrɔ kelen cɛgana don ale ko a ma ko to kana dumuni kɛ ne muso fɛ yan ale yɛrɛ muso ka kɔrɔ nin ye kosɛbɛ o kamalen de bolila n'a muso ye n taara sɔrɔ o de bolila n'a muso ye a n'a den ka Côte d'Ivoire yɛrɛ bila ka taa jamana wɛrɛ kan koyi wallahi donc i b'a faamu tere bɛ tan de bon n'a a dɔnbaga y'a f'i ye a bɛ hakili la ko suya wɛrɛ don ka sɔrɔ o tɛ n delila ka taa selen kɛ n dɔgɔmuso dɔ tun bɛ yen k'a bɛna furu cɛ dɔ ma wallahi ne ko n dɔgɔmuso tun bɛ mara la min bolo ye n k'a tɛ fura ma min bɔra bi o kɔrɔmuso de kun n k'a bɛ ka furu jɔ ma ko cɛ n k'a tɛ fura ma ko mun na k'a tɛ silamɛ n ko wallahi silamɛ don n ko diinɛ don wa n ko mɔgɔ ɲɛnama don mais n ko si janba tɛ cɛ in na n ko tamasiyɛn dɔ b'a la o bɛ mɔgɔ la a si jan man ca ne bɔra yen wallahi cɛ in fatura don min na a kuma fɔra min ɲinɛ ayi yan'a ka sanga ci mɔgɔw la wallahi a ye ne wele a ye ne fɔlɔ de wele a ko yala e ye nin kuma in fɔ don min na mun de tun b'i bolo de i ye a ka buruju de gosi wa
ni ko ay woni tamashe do a farkolo la o kuma na kale ala kale mina damma to ni la halan no mo bi kiraka alama den fen fe tisad dala kana tere barbo surtout ka fo ayna suna beta do kan yina ma gele ala kale mina damma donc tere be langari fle chela musula almena langar be ma mo kata o ka seba langar dan masanga nyogo bla shuina inshallah yiri do be ko sama simba na don ne ka page kan de la ka video keren kan ka di mo ma sama simba yiri abe feren dugulu ka bi data de be ferenta bi forablu no be noro duguma de forablu be fense duguma forablu klo fla bi fense duguma ha ka soro ka fere bliman bo ani wonchete ha o nyini parce que ni ko sama simba do ba mi ko sama kulo be ono tegele sama kulo do ba fo ibarien fanso wa ko feretan lalan nganta lima sama simba ale mana feren rabi noro dugulu la de yiri do a fetre ka bo abi a forablu a ko lendo quoi abi da dugulu ma ka soro ka fere wurjini be bo ani wonchete o de do ibe daba ka ale wuli ka bo dugula ya famia kilisita la ni mawo be ta kaburu do la u tato be bin min furuko u sena kata o bin chaman tike ni klema do ta kaburu do bin jana do tike ikano fara yirinka ankara mo kata do daga kono ka tobi che iko shen saba muso iko shen nani tere ko kuma bana wallahi mamadi tere ko kuma ni tere ko kuma me aw w o mo wala ay tere chite tora chite bo da madina kasima ble o fen fla o ye fla ko fe ala te so o fla ni nyon che ka tadukolo la ka tabla kaburu la o fla ni nyon che tere do ka boye armadin do la ka tora ke sura ala te so ma sono nyejugu e tere do ye nyejugu tigu be ala kra so kuma naka ko ne nyejugu yi soro a furashita la ko fo nyejugu yere wala nyejugu be da jo na tere mo jora ka bisa kle seba ka tise ka butiki dala avec kle seba ka fana ati filali ke abaka soko na banye tukudro wala ba aba mo godo wolo ka nyama ka ta bla ka butiki dala ka jo ka nyeshi ema ka butiki ma na ya jo ka nyeke ka sui ka flel na kono juga fleli abe kodo abe ko mi ko wara dune ka warkola mana mene min tawti sa mana jurudo mina auto sara minan tiga sa min na ko ajuru ta dola ni a dola fana a warti soro ebe jigi ngata de wa nyejugu de bake ala kalimina dama donc kaya fanyini mo fe anga live nun kunta la surnya jong mo gele metti to la ngota ko tote Assalamu alaikum amba bismillah amba bismillah bismillah foli kuntala surna dron ikam mago fo dron nga non on ma siko kama an sigilente la jali kama quoi an sira mi ka dalu di mo ka taka ke uyere de wala an siro de kama evito la mella wade ko ka ko jetimne an siko kama assalamu alaikum amba sumo be angara mo wallahi akan mena disa mena disa kulo di mfratiki wala wa akili tola mena disa akan jigi ma disa assalamu alaikum assalamu alaikum amba angara mo sumo basi poite amba simla
ma fam ko sebe mɔgɔ min ka teli dilan na a faamuyara mina ni ala sɔnna mina jaabi inshallah mɔdi jɔn kan jaabi ta ne tɛ a bɛna kɛ fɛn dɔ kunkolodimi fura u ka don an ka page kan dɔrɔn Kaibara numéro 1 k'a sɛbɛn TikTok ou bien YouTube ou bien Facebook sanfɛ an ye a fɛn bɛɛ photo bila mɔgɔw ka faamu i bɛ taa filirila fɛ kilisi t'a la dɛ ngunjɛ kelen kelen i bɛ ngunjɛ furabulu sama i kinibolo la k'a bɔrɔntɔ ka fili kɔfɛ ka sama i nɔnbolo la ka bɔrɔntɔ ka fili kɔfɛ ka sama nin na ka bɔrɔntɔ ka fili ka sama na ka bɔrɔntɔ fɔ 7 ka dafa ni 7 dafara i b'i kɔfilɛ sisan furabulu mun dayɛlɛ la i b'olu tɔmɔ mun dabila i b'o to yen wallahi mɔgɔw k'a ta k'a kɛ dans 5 minutes i b'a jaabi di yan tongu min bɛ kɛ fuga sanfɛ bubuga toni bɛ kɛ fɔ fugulani bɛ k'a sanfɛ wala tonkuru ma ayiwa an kɔni b'a fɔ ko tonkun a bɛ kɛ fuga kɔnɔ ten i b'o bubuga soni in dɔ de bɔ a tasuma tɛ wusu wala a tɛ wusu furunet kɔnɔ i bɛ bubuga soni dɔ bɔ hali ni kunkolo min ye san 10 de b'i la wallahi nin bara n y'a f'i ye n ko kucɛla an kɔrɔ yan dɔgɔtɔrɔkɛ y'a kɛ a dɔgɔmuso la a fajɛ nana téléphone minɛ ko ale b'a dɔn ko ni mɔgɔ sugu bɛ yen k'a b'a dɔn mun na an bɛ sigi a dɔgɔmuso ka kunkolodimi furako la tan wallahi a y'a kɛ yɔrɔnin kelen min kunkolodimi fɔ sisan a ma wuli donc i b'a wusu de i bɛ tasuma kɛ o fɛnin kɔnɔna na bubugasoni in kɔnɔna na ka tasuma den damadɔ k'a la ka sɔrɔ ka furabulu in kunjɛ furabulu jalen dɔɔnin k'a la ka fini biri i kunna karamɔgɔ i ka wusu n'a ye i ka gasi sama yɔrɔnin kelen kunkolodimi b'a yɛrɛ ta a kɛra sugu a kɛra hali jinɛ kunkolodimi ye wallahi a b'a yɛrɛ ta ala k'an bɛ sababa ma donc min ko k'a ka teli dilan na kosɛbɛ n'a ka suma yani pour que a ka se ka mɛn maaw ka hakɛ to a caman bɛ sɔrɔ adamaden fɛ i b'a sɔrɔ farikolo ji de ka dɔgɔ maa ma farikolo ji ka dɔgɔ i b'a sɔrɔ a nege ka dɔgɔ parce que a sawa ka dɔgɔ lahala yɛlɛmako kelen dɔrɔn ale yɛrɛ fari bɛ faga n bɛna kɔrɔnaya kelen d'a ma a k'o sɛbɛn inna sababna al-ma'a sabban inna sababna al-ma'a sabban inna sababna al-ma'a sabban a ka nin sɛbɛn siɲɛ hakɛ t'a la a ka walan fa la dɔrɔn n'a ye walan fa la a nasi a b'a ko n'a y'a ko i ka taa fɔlɔmɔgɔw tun bɛ ɲɔ si ni wuku ye wu taa wu ko n'a ye wu da jɔsi n'a ye dɔrɔn i ka segin ni nasi ye i kana awaji bidon dɔ ɲini i ka tigɛkisɛ k'a kɔnɔ walima jɔkɔnkisɛ i ka nasi in k'a kan k'a fa tewu tile 3 kɔfɛ i ka ɲimini daminɛ dɔɔni dɔɔni jaralakaw u kana bɛɛ ɲimi don kelen k'u kɔnɔ boli m'o fɔ dɛ a ka ɲimi dɔɔni dɔɔni an kana mɔgɔ wallahi i bɛna jaabi di yan sisan i bɛ fili yɛrɛ ma sisan mɔgɔ caman ko kurusi jala ko problème b'a la i b'a sɔrɔ farikolo ji de ka dɔgɔ jiko problème bɛ maa caman de la o de b'a maa caman bila nin de la ne b'a la deli ala ka faamu cogo ɲuman d'a ma k'a ɲini mɔgɔw fɛ an bɛ yafa ɲini k'aw fɛ kosɛbɛ waati koronnen don et puis mamadi yɛrɛ ɲɛ bɛ ka dimi n'ala sɔnna u bɛ hakɛ to ayi n balimakɛ e ka hakɛ to dɔw ka demande bɛ yen u ka sabali an b'a to tan inshallah mamadi an b'a ɲini alaw taala fɛ an ye kumakan minnu fɔ yarabi ala k'a kɛ hɛrɛ ye adamadenw ma an ye dalilu ninnu bila ni kɔnɔnajɛya ye an b'a ɲini alaw taala fɛ ala k'a kɛ mɔgɔw wasala ye ala k'a kɛ sutarala ye ala k'a kɛ hamiw jarala ye ala k'a kɛ mɔgɔw ka degun wulila ye an b'an dama kasi alaw taala n'an yɛrɛ ka jurumi caya ye ala ka yafa ni baara ɲuman ninnu ye an b'a ɲini alaw taala fɛ an ye ko in dabɔ an mansaw barika ɲini kosɔn ala k'an barika ɲuman d'a ma ala k'an kɛ duwawuden ye ala kana kɛ dagaden ye ya rabbi sunkalo natɔ filɛ musaka ala ka nɔgɔya bɛɛ ye ala ka nɔgɔya silamɛ bɛɛ ye ya rabbi ala ka nɔgɔya mumini bɛɛ lajɛlen ye i bɛ jamana la i bɛ yɔrɔ yɔrɔ la ala ka sunkalo ɲuman se an bɛɛ ɲinɛ hɛrɛ la ala ka suni lemɛna d'an ma ka ala ɲɛsinnen d'an ma a kɔnɔna ɲumanyaw ala k'o nɔgɔya an ye ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an ma la kira kanu kosɔn sɔla rasul rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين